lajɛbagaw an ka foli bɛ aw ye aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni sanga kɔnɔna la foli ni wale ɲuman dɔn bɛ bila ka taa di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ye alamisa ye février kalo tile 18 san 2021 aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a ye aw bisimila renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé sugantili la nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 18 ye studio bamidaw kɔnɔna la yan nɔ renouveau la an bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbaga jɛkulu an mana sigi nin kɛnɛ kan an tɛ ɲina aw kɔ sabula aw fɛnɛ bɛ aw sɔgɔ an na radio renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu an bɛ segu n'a lamini ka foli kɛ sɔgɔmada in na radio bɛnkan ka bɔ kerewani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwulini radio dambe ka bɔ bɔlɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio ntiba fm ka bɔ kati falajɛ radio nema fm ka bɔ kasaro radio tolérance ka bɔ mopti radio miracle fm ka bɔ buguni radio kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔbugu radio altakadum ka bɔ sikaso site internet mali bamada ka bɔ faransi an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ yen nɔ nin sanga kɔnɔna la ko aw ye aw ka baarakɛyɔrɔ lasɔrɔ ka ban n'a ye aw ka telew bila renouveau la aw bɛ ka an lajɛ an bɛ aw fo minnu fana bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la sanga ani wagati an tɛ ɲina aw kɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo bi alamisa donya in na sɔgɔmada in na kunnafoni caman bɛ an bolokɔrɔ k'a lase aw ma a kun ye aw ka kunnasiri o bɛ se ka ban cogoya min na bi tile journée kɔnɔna la k'aw to fo aw jabala la an ka dibila baara kɛbagaw ka fara an yɛrɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen no ka ban sɔɔni an bɛ don kunnafoni kɔnɔna la Amadou El Konare solika wuli Amadou ale bɛ yan Amadou ne i ni sɔgɔma n ba i ni sɔgɔma Fanta Tumota n ye honorable fɔli dabila fo ni ye vesti don daminɛ wagati min na vestido dilannen don ka indemnité nali kɔnɔ hakili la an bɛnna o kan kunungo kuma min ye a tɛna mɛn tuguni ni ala ni kira sɔnna vesti kuraw bɛ bɔ o mana kɔnɔ ka sɔrɔ ka na nka o tɛ se ka kɛ ni indemnité ma bila kɔrɔ baasi t'i la n bɛ ala tanu nin y'an don ka ye bi sɔgɔmada in na ala k'a tanu k'a ko ni k'a barika da ale de kɛra sababu ye ka dugu jɛ an ɲɛna wa ale de bɛ se ka su ko ka sini fana dugu jɛ o kuma hadamaden sen fila i ka se ni ka senko la bɛɛ bɛ masaramani ta kɔnɔ siga t'o la fana k'i bisimila bi bisimila jara ni Amadou mi fo sɔni ini lajɛbagaw ni lamɛnbagaw bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan bi alamisa février kalo tile 18 renouveau sɔgɔmada kunnafoni an ka kunnafoniw bɛna boli minnu kan bakurubaw la olu de filɛ nin ye fɛn min ye jamana ye wale ɲuman dɔn kɛ maa 12 ye ka kɛɲɛ ni ala ma hinɛna Sumayila Sise ale ka labilalikow ye wale ɲuman dɔn kelen filɛ ni maa 12 minnu ye fɛn min kɔni ye maa dɔw ye olu bɛ ka a kuma caya kosɛbɛ o la Isa Kaba Sidibe ale kɔni bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ an ye sɔgɔmada in na décryptage kɔnɔna la kun jumɛn de la wale ɲuman dɔn kɛra maa 12 mun ye Sumayila Sise ka labilaliko la o kumaw cayalen no ŋunuŋunukanw cayalen no an bɛ don min na i ko bibi na kaba bɛ na bɛɛ lajɛlen walawala min b'a to an bɛ se ka faamuyali kɛ fɛn min ye M5 RFP olu bɛ na wulikajɔba kɛ kari nata o la M5 mɔgɔw ka ni wulikajɔ in kun ye jumɛn de ye nɛgɛjuru sira fɛ sɔgɔmada in na aw ni OMT bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ ni o ye Usmane Mamadou Traoré ale min yɛrɛ ye M5 RFP sifinnakaw ka kuma lasela ye a bɛna ka na u ka dimanche don meeting kunnafoniyaw k'o di an ma min b'a to an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ anw baarakɛɲɔgɔn Albadia Diko an bɛna kunna di ale ma fɛn min ale fana ye kunnafoniya dɔw bɛ ale bolo ka se k'o lase aw ma min b'a to aw bɛɛ lajɛlen bɛ kunnafoni k'aw to fo aw jabala la Sori Ibrahima Diallo Hawa Daɲogo Alexis Kalambiri ninnu bɛɛ lajɛlen ka labɛnw sabatira ka se ka aw bɛɛ lajɛlen kunnafoniya k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la Amadou El Konare sanga kungurunin kɔnɔ aw ni ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan yanni ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ wagati bolo dacogo ale filɛ ni o ye météo ye wagati ale bolo dajogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min kɔni ye kabanɔgɔ dɔɔni o bɛna da sankolo la Mali marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na tilemafɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min bɛna bɔ fɛn min ye Kɛɲɛka fɛ k'i kunda Worodugu kan fo ni Sikaso marabolo yi bɔ a la ani Kayi fo ka taa se Kurikoro ma tilegan in na fɛn min ye gɔngɔnbulon ye o bɛna kɛ Mali marabolo dɔw la min bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya dɔɔni bɛna don yɔrɔ jan filɛliw o la tilegan in na fɛn min kɔni ye kabanɔgɔ ye o bɛ da sankolo la Sikaso marabolo la sanko o bɛ se ka ye a la bi tile journée kɔnɔna la walima ka don sufɛla la Sikasokaw olu fɛ yen nɔ tilegan in na température bolo dacogo filɛ nin ye Kayikaw tilegan in na aw ka température hakɛya bɛ kɛ degré 39 ye
Kulikoro ani Sikaso olu ta bɛ kɛ degere 36 ye. Segu olu ta bɛ kɛ 37 ye. Mopti tilega in na olu ka température bɛ na t'i jɔ degere 36 la. Tombouctou olu ta bɛ kɛ 34 ye. Gawokaw ta bɛ na t'u jɔ degere 32 la. Kidal tilega in na olu ka température hakɛya o bɛ kɛ degere 28 ye. Menaka olu ta bɛ kɛ degere 30 ye. Tawudenikaw ta bɛ t'u jɔ degere 35 la. Bamako district kɔnɔna la tilega in na température hakɛya bɛ na kɛ degere 36 de ye. Bamako n'a lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 53 ye. Tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 38 ye. Ni wagati bolo da cogo ka di aw ma bi alamisa sɔgɔmada fɛ a kun ye aw bɛ se k'aw tanaw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la. An bɛ Ala deli k'a ka bi alamisa tile hɛrɛ di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. Amadu bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan. Amadu kanubagaw kɔrɔtɛlen u bɛ fɛ ka dɔn kibaruya jumɛn de bɛ an ka jamana kun kan fo ka taa se an ka jamana kɔkan ma sabula kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ faali ma dumuni kɛ. Siga t'o kuma la Fanta Tumota i y'a fɔ ten tɔ Mali kɔnɔna la ni Mali kɔkan dugu jɛ o jɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kunba la dugu jɛ k'a ye mun ye bamanan ni anw don anw bɔtɔ anw bɛ buguri yɛrɛ kɛ waasa ka se ka do kibaruya dɔn k'a dɔn mun ni mun bɛ yen nka min ye diɲɛ taabolo kura minnu nana a ka kan kunnafoni di siraw fɛ dugu jɛ o jɛ kibaruyaw ka larawe o kibaruya di soba min bɛ yen ni ale y'i bila o hukumu minɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i y'a mɛn k'a dɔn awa déontologie l'éthique et la déontologie kunnafoni di kan ka taa cogo minnu ni sariya minnu kɔnɔ a bɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma groupe renouveau jamakulu bɛɛ lajɛlen farala k'u nunjuru di maa ɲɛmaw ma olu b'o baaraw la sabati fo ka se anw mun ye cidenw ye ka kibaruyaw lase bonya kɔnɔ diɲɛ ma don o don sɔgɔma joona fɛ aw ye ka se wuladaw fɛ tilegan fɛ ani su fɛ kunnafoni ye kɔtigɛ balini ye renouveau ale sanfɛ sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o kuma y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na saga 24 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka kibaruyaw la bakurubaw la min ye an ka Mali gendarmerie janjo ka fɔw ye tɛgɛrɛ ka fɔw ye ka da kan min ye kunungo kibaruyaw bɔra ka bitali u ye tɛgɛ dasi k'a dɔn ŋanamu ma dɔ ni sonba kule dɔ kan min kɔni jalen do ka bazɛnbaw don ni ka t'i yɛrɛ kɛ k'a dɔ sanni feere tigilama dɔ ye koma yɛlɛmɛ yɛrɛ nasaratigɛ la tigɛ dara ale kan sefa wari miliyari 164 a tun b'a fɛ ko karatu ka bɔ Mali ministre min ɲɛsinnen don lakana ko ma min ye kan 1 kɔnɔna la chef d'escadron Lassana Tamba n'a a jɛw n'u ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛ da ale kan an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la Ebola bana cɛjugu min ye diɲɛ minɛ san tɛmɛnenw na ni a ɲɔgɔnna kuma na fɔlɔ ni coronavirus ta a yira k'a fɔ ale fana bɛ ka wulile ka bɔ sunɔgɔ la tuguni jango Kongokaw ani Laginɛ Konakirikaw fɛ yen diɲɛ seleke 4 bolofara min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma n'o ye OMS ye olu kɔni ye sa tabale de gosi ka jamana damadɔ wele k'olu k'u wuli k'u jɔ joona o jamanaw cɛla Mali bɛ o ko kɔnɔ an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na kunungo Mali kɔnɔ min ye dugutaala nasira fɛ transporteurs tun wulilen don ka ŋɛɲɛ ɲimi ko kura an bɛna o fana kibaruyaw lase aw ma bi ka bɔ a kɔnɔ bakuruba kunda min ye kunnafonidilaw cɔla soba n'o ye la presse ye ale jɛkulu kura min sigila olu bɛ da sumusumu ni ɲɔgɔn yew la kunungo u ye maa caman kuma ɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cakɛda min ɲɛsinnen kunnafonidi sira dala bɛnni ma n'o ye haki ye ka taa se jamana kuntigi da kan colonel Asimi Goita n'o fana ye ɲɔgɔn ye kuluba an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kibaruyaw la ɲɛ fura fɔlɔ ye ninnu ye nɛ bɛna don minnu na ni ka caman wɛrɛ fara o kan k'olu fɛsɛfɛsɛ aw ka ladiriya kama a y'aw bisimila. aw ni sɔgɔma yan de ye renouveau duba ye min na kibaruya bɛ di cogo bɛɛ lajɛlen na a y'aw bisimila aw bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ minnu m'an lamɛnna arajow la minnu yɛrɛ b'an lajɛ la jawaraninw na k'aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na bi ye alamisa ye o ye donba ye bamanan min ye k'a dɔn k'a fɔ kibaruyaw la sisan an y'a fɔ ten tɔ Mali jamanakuntigi dankan colonel Asimi Goita ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ bisimila kunungo wula fɛ jɛrɛjɛkulu min bɛ tali kɛ Banjugu Dante ale ni a ka deuxième vice-président n'o ye Ibrahima Traoré ye ninnu ye kunnafonidilaw ka jɛkulu min bɛ n'o ye maison de la presse ye ale ye maa ɲɛma kuraw ye minnu ka bureau sigira n'a tɛ waati jan bɔ
ka se k'a dɔn kunnafoni di tɛ ko gansan ye jamana in kɔnɔ kunnafoni dilaw cɔala jɛkulu ale ka se ka da sumusumuli kɛ kunnafoni di bolofara minnu bɛ yen ka se ka taa biro yira olu la ka bilasiralikanw ta min ka laɲiniw fana kɛ hakila u bisimilala ye o kɔfɛ colonel Asimi Goita min ye jamanakuntigi ka dankan ye o ye Banjugu Dantɛ a n'a ka jamakulu bisimila hakili falenfalenw bolila fɛn min kan o ye kunnafoni dilaw bɛ hokumu min yɛrɛ kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi jamana in kɔnɔna la jango transition fanga in taabolo bɛ cogo min na o kumana ka ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma bɛ se ka sabati faga ɲɛmaw ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn an ye ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn falen an de bi k'a dɔn ɲɔgɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa jamana yiriwa baaraw bɛ se ka sentaliya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ sɔrɔ kunnafoni di nasira jɔnjɔn la cogo min na hakili falenw bolilaw kan min ye jamanakuntigi dankan colonel Asimi Goita hali n'a ka kuma man ca a ye kumaba kelen min kɔni fɔ o ye k'a fɔ kunnafonidilaw k'u hakili latigɛ olu se ye fɛn o fɛn ye waasa bɛɛ lajɛlen bɛ damakɛnya baaraw bɛ sabati cogo ɲuman na cogo min na k'o y'a ka hakilinaw ye jɛrɛw kɔni kuncɛra bonya ani karamaw kɔnɔna la min ye hakilina miiri jaw taara n'o ye fotow ye don n'a nataw la hakili jigin bɛ kɛ min na kuluba Asimi ale yɛrɛ ka biro o kɔnɔna la n'an bɔra yen fana n y'a fɔ min ye Mali ka lakanabaa minnu bɛ yen n'o ye gendarmerie ye a ka ladɔnniya k'a fɔ ni gɛlɛya kɔni nana walima ni siga ni ɲaamili ni bolodangow nana olu de ye maaw ye minnu bɛ ɲininiw bila sen kan o kama gendarmerie kɔnɔ bolofara caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ɲɛsinnen don ɲininiw ani sɛgɛsɛgɛli kulew ma k'a dɔn a bolofara min bɛ ni o ye kan 1 ye olu kɔni tɛgɛ dasi maa dɔ kan maa min bɛ yen ni ale kɔni tun kɛlen don ka bazɛn don kosɛbɛ ka taa kɛ karabu ye kuma an bɛna kuma olu kan k'o jayira aw la sɔɔni nka yan'an an ka so ma an y'a fɔ bana min bɛ yen ni o ye Ebola ye ale kɔni kɛra bana ye bana min bɛ yen ni a kun ye diɲɛ minɛ waati la a ye maa caman bunahuni la ka caman yɛrɛ fana ka bolonkolo ɲa nka bana in kun fɛɛrɛ kun sɔrɔla la nka a yɛrɛ k'a fɔ tile filanin na bana in wuli mɛ ka bɔ Sunɔgɔ la Kokura Laginɛ Konakirikaw ale ni Congo démocratikaw fɛ yen k'a ye maa dɔw bunahuni la yɛrɛ kaba wulikajɔw bɛ sen na a yɛrɛ a dɔw fana na olu bɛ furakɛli ni jateminɛ bunakun kan ni jamana kofɔtaw la o kama diɲɛ seleke naani ka bolofara Organisation mondiale de la santé n'an k'a ma OMS olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka weleweleda ni jateminɛw kɛ jamana damadɔ minnu bɛ yen n'olu ka surun ni jamana kofɔtaw la n'o bɛ taa jamana wɔɔrɔ bonyanko la mun cɛ ma an ka jamana Mali b'o la ka se ka bilasirali kɛ k'an ka wuli k'an jɔ an cɛ jɔyɔrɔ la joona ka nin ko in kunbɛn nin fana kana na fara coronavirus kan an ka jamana kɔnɔ bilen Yusuf Kulubali rédaction cɔala ale bɛ ɲɛfɔli dɔw k'a kan an k'a lajɛ. Jamana wɔɔrɔ min ni Guinée bi danbɔ an y'olu bɛɛ lasɔmi ka fara Sierra Leone ale ni Liberia kan wa olu bɛɛ kɛlen don ka wulikajɔw boloda walasa k'u labɛn ka nin bana in kunbɛn ka fara o kan u bɛ ɲininiw na walasa siganama minnu bɛ yen ka tɛgɛ da olu kan ni kunnafoniya in dira Margaret Harris fɛ n'ale yɛrɛ OMS kuma lasela ye kunnafoni lajɛ dɔ senfɛ min kɛra Genève Harris kɔni ma jamana wɛrɛ fɔ ka fara Freetown ani Monrovia kan n'an ye RDC ta ale ni jamana 8 de bi danjɛ bɔ n'o yɛrɛ bi tali kɛ Angola, Burundi, Uganda, République Centrafrique, République du Congo, Rwanda, Soudan du Sud, ale ni Zambie. Fɛn min ye Guinée ye ale ni jamana 5 de bi danjɛ bɔ dugumana fɛ n'o yɛrɛ bi tali kɛ Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Sénégal, Liberia ale ni Sierra Leone. N'o jamana laban fila in yɛrɛ olu ni Guinée ka surun kosɛbɛ. Tile damadɔ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Ebola tɔw kɔni carila RDC ale ni Guinée kɔnɔna la. Guinée kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin bana kofɔlen yɛrɛ maa 10 ni maa 7 yɛrɛ sara olu la ka ban. Tabarikala an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi nin bana in fiɲɛ jugu ma minisiriso min ɲɛsinnen Mali kɛnɛya ko ma ale ni a ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen wulilen k'u jɔ u sen fila kan kɛlɛw waasa nin bana in kana se ka don Mali kɔnɔ kokura sabula waati tɛmɛnen ninnu na bana nin ye tiɲɛni caman kɛ min ye coronavirus k'a daminɛ salon na ka bila ɲinana ale ye dekun min lase diɲɛ ma ni Ebola fana cɛricɛrili ka teli cogo min na n'o bilal'o la a tɔ bɛ gɛlɛya min bɛ maa kisi bana ma ala yɛrɛ ta kɔfɛ o ye yɛrɛ taga yɛrɛ minɛ ani k'a dɔn k'a fɔ ka janto kɛ fɛɛrɛ bolo minnu fɔra olu koɲɛw nasiratigɛw la n'an bɔra yen nɔ an da sera a ma o min ye Soma Kule dɔ ale kɔni sɛgɛ kun kɛra ale la waati damadɔ kɔnɔ nka min ye an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye gendarmerie cɔala olu ye jateminɛw kɛ ko ɲuman ji jukɔrɔ ani sanfɛ kɛnɛma dugu la k'a bɛɛ lajɛlen fɛrɛfɛrɛ ni ka a kow ɲɛdɔn o ɲɛdɔn nana kɛ sababu ye kunungo ka tɛgɛ da maa dɔ kan min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don lakanako ma ka olu bolo da u kɔ ni pankuru dɔ sanni ko kuma ye
sefa wari miliyari 164 a kɔni tɛmɛna o salo manamana la ni ka taa n'a yɛrɛ ye o kuma a kɔni y'i yɛrɛ kɛ bazɛn jɛman ba donna ye i k'a dɔn ni kana ko bi jamana bolo da kɔ nka a tun ɲinana k'a fɔ anw ka finitigilaka minnu bɛ yan nin waati na olu ka jateminɛw fanga ka bon gendarmerie bolofara min bɛ yen ni o ye kan 1 ye olu ka sɛgɛsɛgɛli ɲinini kɛ jɛkulu maa ɲɛma min bɛ yen ni o ye chef d'escadron Lasana Tamba Keta ani a jɛw olu kɔni sera ka jateminɛw kɛ ka tɛgɛ da kan min ye gendarmerie maa ɲɛma ka ladiriya kɔnɔ kama gendarmerie yɛrɛ maa ɲɛma wulila ka taa foli bila cakɛla ninnu na u ka ko ninnu kɛcogo bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a donna don cogo minnu fɛ ani ko in yɛrɛ kɛra cogo min na u ye sɛgɛsɛgɛliw boli cogo minnu na ka tila ka halibi a ɲini a ka cɛdenw fɛ ko jamana ɲɛmaw ye fɛn min kalifaw la o de ye nin ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko ye tiɲɛnikɛla kule u ye tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogo min na waasa Mali ka sanuya k'a jɛ passe e ma FIFA mɛn ninnu na wo ale ni gendarmerie tun bɛ ɲɔgɔn na kunun hali ni samaraba tun t'a sen na a n'a ka kuma galama taara min bɔra a la an k'a lajɛ. Yuruguyuruguma dɔ ale cɔmina gendarmerie mɔgɔw fɛ min tun b'a fɛ ka sefa wari miliyari 164 yuruguyurugu. Tile kelen kɔnɔna la sous-lieutenant Almedi ale n'a ka cɛdenw olu de jɛra k'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan waasa ka ni makofɔlen minɛ. U ka nin baarakɛlen in ko la chef d'escadron ale ko nin ye baara ɲuman ye ani fɛnɛ k'u k'u cɛsiri ka taa fɛ. A ye welewele bila jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye waasa yuruguyurugu wale ka se ka kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ. Gendarmerie nationale directeur général ale yɛrɛ wulila ka taa kan 1 na waasa jamana ɲɛmaw ye hakilina min fɔ nin ko in na k'o da a baaraɲɔgɔnw tulo kan. Hakilina jiginna nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka tugu janvier kalo 21 tɛmɛnen brigade de recherche de la rive gauche mɔgɔw olu ye karamɔgɔ dɔ minɛ fana min tun bɛ yuruguyurugu wale kɛ miliyari 5 de minɛna ale la. Tabarakala ni waati na o b'a yira k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw ni ŋanamuŋanamukɛlaw fana bɛ dan ka sɔnna t'u ye n'u bɛ se ka wuli ka baara sɛbɛlamaw kɛ o kuma a tɛna se nin karabu ninnu kɔni na k'aw ladɔnniya k'a fɔ hadamaden mana komayɛlɛma kɛ cogo o cogo jamana finitigilakaw bɛ wulikajɔ kura minnu na i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen selen don i da ni kɔgɔri la baara ɲuman de bɛ kɛ waasa jamanajɔ baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ an bolo fila kɔrɔta gendarmerie maa ɲɛmaw n'u ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ u ka ɲɛmaw ni kɔmaw bɛɛ u bɛ wulikajɔ minnu na ɲinini ni basigi ani malidenw kalali ɲɔgɔn na sabula gendarmew ka baara dɔ ye jamana bɛ se ka denw bɛ se ka bɛn ka sigidaladenw kala ɲɔgɔn na waasa sigi bɛ diya u y'u ka baara fagama dɔ ye n'an bɔra yen dun min ye transporteurs ye minnu bɛ dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ o taamaw siraw kan kunungo olu fana kɔni bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛso yɛlɛ ka te min u ka denbayaw da la ani barodaw la ka mobiliw kɔni jɔ mobili sima kaɲa kɛ kunu olu ka jate la ka sabu kɛ gwɛlɛya min bɛ u ni jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye minisiri so min ɲɛsinnen don dutako ma ale kɔni ye minisiri jamakulu ka sariya dɔ bilali sen kan baaraw waleyali sɛbɛn ta n'o bɛ tali kɛ maa tɛmɛ o tɛmɛ péage la bolimafɛn ninnu i taatɔ ka nafolo dɔ sara i segin dɔ ka tila k'o kelen sara a ma sɔrɔla k'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ sarako kelen ye tile kelen kɔnɔna la ko in kɛlen don gwɛlɛyaba ye min na ɲɔgɔnfaamuya jɔn ɲalen don kosɛbɛ kunungo kɔni ye tile kelen baara jɔ boloda ko kɛra cogo di Umaru Koyita ale fana donna dugu kɔnɔ ni k'a ko sɛgɛsɛgɛ min bɔra a ko la an k'o fana lajɛ. Mobiliw jɔlen don fɛn min kɔni dugutalaw ye olu kamana gannen don an ka sirabaw kan tani ka segi o sumayamɛ kosɛbɛ nin waleya ninnu bɛ se ka ɲɛfɔ fɛn min kɔni an ka bolimafɛn bolilaw ye olu ye baarabila dɔ kɛ ni araba in k'a sababu kɛ an ka jamana ɲɛmaw kɛmɛ ka ŋaniya kura min ta ni o ye péage sarali ye o waleya kama ni maa ninnu kɔni ye nin baarabila in kɛ walasa cogo min na u bɛ se k'u ka nisɔngoya yira. An bɛ péage ta 24 heures de la tile kelen kɔnɔ n'an ye fɛnkɛ ta bi i bɛ taa n'o ye ni seginna o don kelen ti dɔ wɛrɛ ta mais u nana bɔ o de la i mana ta yan i bɛ se péage ma i b'a ta o bɛɛ la i segintɔla fana la même chose donc ni bɛɛ n'u jateminɛ sisan bɛɛ ni vide tatɔ cɛngɛn ta yɔrɔ la a bɛ péage ta a mana ti sariya natɔla bɛ péage ta a mana n'o jigin a vide tatɔ tuguni a b'a ta a mana ti sariya natɔla b'a ta an transport mɔgɔ ta mobili fana b'o cogo la donc gɛlɛya don an tɛ se fɛn min kɔrɔ n'i ko k'i b'o dan kun. Fɛn min kɔni ye sigi k'a fɔ waleya minnu taara an ka jamana ɲɛmaw fɛ o baara kunfɔlɔw kɔni ma nɔ bɔ fɔlɔ ka tɛmɛ ni bolimafɛn bolila ninnu ka jɛkulu maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko ŋaniya minnu bɛ an ka jamana ɲɛmaw kɔnɔ k'o tɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛ sɔrɔ nin waleya in na. Ani minisiri sigi ka fɔ kɛ
siga fo kala ayira na ka fo sotrama mun be no abe doni ta ka fo sotrama kun do akato beni oni kamentigi ba on ayira ka fo niko gibe sotrama bala sotrama mbe sotrama bolo chauffeur de bentige chauffeur ambe kile parce que apma fa ke min kana nya famu oye waraba ni turablemba ka koy tura sababe no waraba ko atsaki ka abeka apma fa ka tla ka du do anya ba ka jela an ko ni min madro akanto ntukola akalo piège ko ne mali kono sera be otitala sera du tri fɛn kɔni ni bolimafɛn ninnu tabaw ye olu kɔni kamana gannen don ni baarabila waleya in na kɔni ka d'an ye a ye bɛɛ a la a ye ɲɔgɔn faamu a ye bɛɛ kan kelen ma ko sa ni siya sɔrɔ aubergine san n'an bolo tomati san n'an bolo o bɛɛ bɛ fɛn kiɲɛta ye gan fɛnɛ san na foronto san na ne ye kɔni ka sabari a ye fara ɲɔgɔn kan a ye dɔ bɔ jamanaden ko ɲamɛ k'a y'a kɛ ten ko kɔni ka d'an ye ko sa ni siya sɔrɔ bi m'an bila yan yani bɛnkan kɔni ka sɔrɔ an ka jamana ɲɛma ani ni bolimafɛn bolila ninnu ka lafasali tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ ko don nataw la k'u bɛna tile 3 baarabilaw kɛ tabarikala ministre a ye sabari dugutalaw fɛnɛ a bɛɛ lajɛlen a ye sabari waasa jamana ɲɛta ye sabati la Umaru Koyita ale ka ɲininiw tun ye nin ye n'an bɔra yan an bɛna politiki gafe belebeleba dɔ dayɛlɛ min ye Mali ministre ɲɛmakɔrɔ Sumailu Bube Mayiga ale tun taara taamana Kayikaw fɛ jɔakun tɛmɛnen an da sera a ma kosɛbɛ jɔakun kelen ale y'o ɲɔgɔnna kɛ Kayi mara la taakun jɔnjɔ tun ye fɛn min ye o ye Daramanekaw olu kɔni garisɛgɛ donna lahawta juma misiriba dɔ la min sefa wari nafolo kasa bɛ bonyana kosɛbɛ waasa dinɛ bɛ yiriwa ka yakubaya i ka dɔ ni dugukofɔta ninnu na kama min ye wele bilara Sumailu Bube Mayiga ma ale ka taa kɛnɛ in kana na ale sera ka o wele jaabi bonya kɔnɔ min ye ka taara baaraw bɛɛ lajɛrɛlen kɛra ale ɲɛna ladiriya kɔnɔ hakilina in sɛbɛkɔrɔ fura dugumaw fɛ kosɛbɛ nka a bɛ fɔ bamanankan na ko zirafura karila bɛ dole de ta min ye Kayi taga nin na Sumailu Bube Mayiga y'a kɛ sababu fana ye ka se ka taa limanaw ni maa minnu bɛ yen ni gɛlɛyaw b'u kan sigida wɛrɛw la ka se ka se u ma ka taama ka taa u lajɛ a n'u ka hakili falen kɛ janko gɛlɛya min b'u kan ka se ka o dɔn a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ fɛ laadala a ko ale kɔni ti a fɔ maa ye min ni layidu ta mɛ nin k'i ye nka ale bɛ min kɛ ni o don sera a bɛ n'o kɛ bɛɛ bɛ o ye o kuma ko politiki la kuma gansan fɔ ka ca ale kɔni tɛna kuma gansan fɔ maa ye laadaw ni tabiyaw ye fɛn min a bɛ to bonya kɔnɔ k'a ka d'a ye ka taa bɔ sigidaladenw na o ka se ka ɲɔgɔn an ka gɛlɛyaw dɔn kosɛbɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ Renouveau ka kunnafonidilaw tun bɛ a kɛnɛ kana na don n'a nataw la aw bɛna jaw sɔrɔ Renouveau don kibaru kɔnɔ ɲɛmɔgɔ olu ka ladiriya o kɔnɔna la o politiki ko gafe kelen kɔnɔ n'an bɔra Kayi sisan an bɛ to Asima ka gafe kɔnɔ ka na Yirimajɔ Kɔduguni na Bamakɔ ya commune 6 kɔnɔ ko yen ka bɛɛ lajɛrɛlen kɔni kɔni kɛra Asima maa ye i n'a fɔ kunnafoni dibaw y'a jira an na cogoya min na sabula dugudenw y'a kanu n'o ye Yirimajɔ Kɔduguni maaw ye k'a don Asima kɔnɔ o kɔni bisimilala Asima ɲɛmaayaso bolofara min bɛ commune 6 la n'o ye section 6 maaw ye caman bɛɛ lajɛlen ko ka kɛ ni tɔn in kanu ni tɔn in ka ladiriya ni taacogo ye k'o de kama u y'a kanu ka taa don Asima kɔnɔna la Amadu Jara Renouveau to a la ale taara Kɔduguni na an ka jɛ k'a seriya. Parti mbe n'a bɛ wele l'Alliance pour la solidarité au Mali, Convergence des forces patriotiques ASMA CFP. Ale bɛ ka fanga sɔrɔ Bamako commune 6 kɔnɔna na. Kadɔbuguni ka caman de nana fara o ka bolofara kan n'a bɛ wele section 6. I y'a mɛn politiki dabɔra de ka jamanadenw lafiya de. Jamanadenw tɛ se ka to kamanagan na. O don n'o cɛ fara muso ka bɛɛ farilan kan. Mais bi ta o ye parti yɛrɛ jɔnjɔn de ye. Degun min b'u kan o bɛ se k'o fɔ. Hamina min b'u la ko se k'o fɔ n'an bɛ se ka min k'o la an b'o fana k'o la. Parti n'o l'Alliance pour la solidarité au Mali, Convergence des forces patriotiques k'u ka dɛmɛ bɛna ta ka ɲɛsin Yirimajɔ Kadɔbugunikaw ma. Kumakan ye hɔrɔnya de n'i k'i bɛ sa yɔrɔ min i bɛ sa yen de. Jamana tora janfan de la politiki tɛ ala ko ye kira ko tɛ i bɛ tugu maa nɔfɛ de f'i mago ka dilan ni mago dilan tɛ politiki la i bɛ bɔ a la. U y'u jigi dan kan ne ye jigi du kan ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ min ye Kadɔbugukaw sɔrɔ ne bintikun bɛ don o tɔɔrɔ kɔnɔ. Ni farakan yɛrɛ kɔfɛ Asma maaw u y'a yira k'a fɔ ko bɛna baara bila sen kan min bɛ tali kɛ ka Yirimajɔ Kadɔbugunikaw k'olu don parti bolofara caman na.
tabarikala Amadu Jara an bɛ kuma la tile yirimajɔ kadɔ buguninkaw olu de don kuma ko yirimajɔ kadɔ buguninkaw bɛɛ donna Asuma la nin waati in na ko politiki kɛkun ye jamanajɔ ye nka caman ta kɛlen don bolodankɔ ye bi walima ka yɛlɛ k'u sen da jamanadenw kan olu yɛrɛ ka yɛlɛ sanfɛ ko gɛlɛyalen don kuma an bolo yɛlɛmaw ka kɛ maaw k'a dɔn jamana bi jɔ ni fɛɛrɛ min an k'olu sɛgɛsɛgɛliw jateminɛ waasa ka bɔ kibaruyaw kɔnɔna la waleɲuman dɔ an bɛ don gafe kɔnɔ Amadu Bacili ale kɔni ye Joro mara ka den ye ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville ma nin waati in na ala ye seni min kɛ a ye togoya na a kɔni y'a kanu ka ambulance lahawta ɲɛnama 2 k'o di Joro kaw ka conseil communal maaw ma a bɛ tali kɛ ambulance la ni o ye mobili jɔnjɔn ye minnu yɛrɛ bɛ banabaatɔ dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ kosɛbɛ ka banabaatɔ gwɛlɛnw ta n'u donna a kɔnɔ furaw bɛɛ lajɛlen labɛnw m'a kɔnɔ n'o ye ambulance médicalisée a y'o den 2 ta a yɛrɛ jufa kɔnɔ ni k'a di yenkaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Marka district sanitaire n'o ye Markala ale yɛrɛ ka marabolo min ye ka kɛnɛya ko o gun kɔnɔna la k'a bɛna dɛmɛ don ma ka banabaatɔ gwɛlɛnw ta ka bɔ dugu wɛrɛ ka dugu dɔgɔtɔrɔso jɔnjɔn sɛgɛrɛ wa a bɛna kɛ sababu ye muso tintɔw ani den fitininw bɛ ntanyani mun kɛ ka dansigi nin bɛɛ lajɛlen la Renouveau ti to kɛnɛ fɛ ka kuma langolo fɔ an ye an wakulu don Yusuf Kulubali la ale bɔra ya ka taa fɔ Joro ta kɛra cogo di an k'a lajɛ ni banabaatɔ ta mobili 2 min dira Joro commune sifinakaw ka jɛkuluba ma a kɔni waleyara ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ sigida mɔgɔw ka banabaatɔ tali la ka taa kɛnɛyaso wɛrɛw la n'u ka bana gɛlɛyara gɛlɛya min bɛ an fɛ Joro an ka commune kɔnɔ n'o yɛrɛ ndusuma kɔrɔ ye o ye ambulance ko gɛlɛya ye parce que n'anw ka mɔgɔ banana pour que ka se ka anw ka mɔgɔ ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso bɛ se k'a kɛnɛya a ma nɔgɔn quoi o de hakilila nana n'an ye o jɔrɔ n'o hami kɛra an ye o de hakilila nana n'an ye an wuli ka jɔ kɛ pour que ka se ka ambulance ɲini Joro ye quoi ni banabaatɔ ta mobili 2 min filɛ a nafa kɔni bɛna bonya kosɛbɛ kɛnɛya yiriwali la Joro mara kɔnɔna la wa fɛnɛ a bɛna kɛ sababu ye maa minnu bɛ to muso kɛlɛ la ka caman b'o la ambulance bɛna jɔ jumɛn kan o ye ka muso bɔ village la ka na CSCOM na ou bien ka bɔ CSCOM na ka se dɔgɔtɔrɔsoba la donc ni an ye ambulance ɲuman 2 sɔrɔ tan je sais que a bɛna belebeleba bɔ an ka retard ninnu na ni dɔ bɔra retard la a ka ca ala fɛ an ka muso kɛlɛ la a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ka kɛ ni nafa minnu fɔlen filɛ ye Joro mara commandant ale kɔni Amadu Bacili n'ale yɛrɛ Joro ka den ye k'o ka nin waleya in fo kosɛbɛ ka tila k'a ɲini marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa ni banabaatɔ ta mobili minnu filɛ u bɛ se ka minɛ ka ɲɛ an bɛ min fɔ ambulance sɔrɔli ko ba de don nka min b'a kɔfɛ o ka bon ni ambulance yɛrɛ sɔrɔli n'o y'a gestionné an b'a ɲini Joro ka bɛɛ fɛ mɔgɔ kan yɛrɛ bila kɔfɛ nin ko in na nin bɛɛ de bɛ nin ko in a bɛ jɛn cogo do pour que dugudenw ka lafiya ambulance ko la vraiment ne b'o ɲini aw fɛ o welen kɔni o faamuyara sifinakaw yɛrɛ fɛ n'olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna to wulikajɔ la togoya min na ni mobili ninnu u marako bɛ se ka ɲɛ ni ala sɔnna a ma an tɛna an ko don ambulance la ka sɔrɔ an ma minɛ ko ɲuman ye a la ni ala sɔnna an bɛna fara asako kan ani mairie kan ani dɔgɔtɔrɔw kan ani Joro ka bɛɛ lajɛlen a n'a nɔgɔndugu bɛɛ pour que ambulance bɛ se ka minɛ ka ɲɛ cogo min na an bɛna commission dɔ sigi o commission min bɛna sigi o bɛna baara kɛ ambulance in na ni ala sɔnna a ma dɔ de bɛ fara a kan fɛn tɛ bɔ a la ni mobili tilenni sen fɛ ka fara Joro dugu laadala ɲɛmɔgɔw kan Joro mara dugu caman olu kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan fo ka taa se sifinakaw ka jɛkulu minnu bɛ Segu ka fɔ commune 30 kɔnɔna la Joro Yusuf Kulubali bɔra Joro aw ni ce min ye i k'a dɔn awa nin ye yengaden dɔ de funɛkɛni min kɔni jɛna a wari caman kɔ k'o don ambulance 2 la ka d'a ka marabolo ma faama caman bɛ yen mobili 6 dugu ma jɛ u b'u bolo yɛrɛ kolo k'a la bolo ma bɛn ni min ye u b'o tilew ta ka sɔrɔ u ka dugulamaw bɛ fali wotorow la hali bi n'a ka bi ka taa dɔgɔtɔrɔsow la tindaw bi jigin furatu kɔnɔna la o faama caman de dalen don Bamakɔ ya k'u ka sigidaladenw fililen to kalafili waati ma se olu de bɛ taa kalikasiyɛn daminɛ ne ye Yusuja walima ne ye Zanja den ye fɔ maaw k'u janto nin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ n'i ye fɛnni fitinin sɔrɔ i ka sigidaladenw k'i hakili to olu la nka waati fana sera sigidaladenw k'a lajɛ n'u bɛ kala ta maaw ye u k'a ta maaw ye minnu bɛ se k'u kɔfilɛ sigida la nin mi dansigi kibaruya ta ko filanan na anw ta ye bilasirali ye nka a tɛ se ka yɛlɛ fɔ an ka yɛlɛ dɔw sen kan k'a kɛ hakɛto ye nka an b'a fɛ de kɔrɔbɔ karaba kow ka dabila Fana Tumuta ka ti domaine ma ko k'i fo min ye k'a dɔn Samba Sankare a n'a ka jɛɲɔgɔn Papa Dambele ko ni sɔgɔma k'i yɛrɛ se ka taa bɔ Kati saw n'ala sɔnna a fɔ Katikaw ye ko mi sira la
an b'i fo i ni ce kunnafoni ɲuman dili la an kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni kun bɛ tali kɛ don kibaru ale ta ko fɔlɔ la sisan an bɛ taga an ka siraba kanaw la kunu sirabaw tun bɛ lahalaya mun na bɛɛ lajɛlen bɔra ko ye o la sɔgɔmaden nata bɛ cogo di ko kura sodi ibrahima jalo ale de bɛ wulikajɔ sabati k'a daminɛ tɛnɛ fo k'a bila juma la ka don bamako dugu kɔnɔnaw la ka sirabaw jateminɛ ka taa ni ka seginw jateminɛ ani anazɛri ye kuma minnu fɔ bilasiralikan na don o don a b'an hakili lajigi olu la min b'a to an bɛ se ka an janto an yɛrɛ la an ka siraba kanaw la min b'a to an bɛ kisi sirabaga kasara o kɔlɔlɔ ma sɔɔni sɔɔni an ka nɛgɛ karafetigi sira kamara ka yamaruya kɔnɔna la anw ni sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ